sama ko o bana pewu o mana wolo mina ana tlaka o bela jelen fɛsɛfɛsɛ k'o da maaw tulo ka wulada in na sɛbɛn dɔ ale kɔni bɛ yen a yiralen no o sɛbɛn in kɔnɔna na k'a fɔ minisiri man ka musaka ko kunna ale ye sɛbɛn ta u b'a fɔ min ma tubabukan na ko arrêté in a bɛ tali kɛ mun na maa 6 n'o ye banbanciwale ni jugawale kɛbaaw ye maa minnu yɛrɛ ni tribunal kun y'a yira k'a fɔ ko a bɛna kiiri kɛ ka taa o contre la sabula u kun ye waleya cɛjugu min ta ka ɲɛsin Mali ma k'u sen don min ye jɛkulu marafatigiw ka ko la ka taa se min ye banbanciwale ni jugawale kɛli o kɛli la an ka jamana kɔnɔ kiiri kɔni kun y'a yira novembre kalo tile 29 ko ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka kɛ n'u ka waleyaw ye nominali fana o kun sɛbɛn fana bɔra ko ka se k'a lajɛ u bɛ se ka nomina cogo min n'u bɛ diɲɛ fan min na o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛn dɔ kɔni o bɔra sɛbɛn in ale tɛgɛnɔ bilara minisiri min sigilen don an ka nafoloko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye sɛbɛn in tɛgɛnɔ bilara nin kalo in tile 8 Iyad Agali ni ale yɛrɛ ye ni jugawale ni banbanciwale kɛbaa ye Amadu Kufa Algabas Ag Intala Bilal Ag Sherif Fag Al Mahmoud ka taa se Ashafi Ag Buhadama ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko sɔrɔ fɛn fɛn b'u bolo an ka jamana kɔnɔ ko ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin o ma n'a bɛ fɔ ma ko gel kalo 6 a kunfɔlɔ bɛ k'o ye a bɛ se ka kurakuraya tuguni o de la sɛbɛn min bɔlen filɛ nin ye ni minisiri sɔrɔ minisiri y'a bɔ n'o ye ministre des finances ye nafolo minisiri a ye sɛbɛn in a y'a bugunatigɛ kelen ci jamanakuntigi ma ka kelen ci premier ministre ma CNT ɲɛma au conseil de collectivité haute cour de justice conseil économique et social ka taa se kiiritigɛsow bɛɛ lajɛlen ma Mali gouverneur bɛɛ lajɛlen ka tila k'a fɔ journal min bɛ n'a fɔ ma journal officiel ko a kan ka bɔ o kɔnɔna na ni maa ninnu amara k'u ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen bɛ jamana kɔnɔ k'u tɛgɛ kana d'a kan n'a bɛ bɔ faso kɔni ka cakɛda sira o sira fɛ u b'a nafa sɔrɔ sira o sira fɛ fɛn o fɛn b'u bolo n'u bɛ tɔnɔbɔ a la n'a kan ka taa di u ma ko k'a bɛɛ lajɛlen tigɛ kalo 6 kɔnɔna na maa 6 in ko sabula u ye banbanciwale ni jugawale kɛbaa kɛ maa minnu y'a kɛ fana olu senkɔrɔba don waleya minnu fana kɛra ka ɲɛsin Mali ma u sen yera o caman na sini sɔgɔma a kelen kelen ye min kɛ amara ka kɛ ni sɛbɛn sɔrɔli ye an na o da maaw tulo ka bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na u sen yera bingali minnu na u ye bingali wale minnu kɛ u ye kuma minnu fɔ n'u ye waleya minnu ta ka ɲɛsin jamana ma an na se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna o la sunkalo ko ta nasira fɛ sa nin sunkalo kalo in na maa minnu bɛ yen n'olu b'an ka jamana kɔnɔ n'u y'u sigiyɔrɔ bila n'a bɛ fɔ o ma ko déplacés internes olu y'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔni na olu caman ɲɛ mɛnnen don sira la dɛ sunkalo tile 3 tɛ bi ye amara u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni jigi bɛ jamana de ka jamana ka se ka olu dɛmɛ ni musaka ye walima da dumunifɛnw ye gawokaw fɛ yen ani baɲangarakaw fɛ yen u ko olu kɔni ko kabini kalo in daminɛna k'olu sigilen don u ɲɛ mɛnnen don sira la sabula san tɔw la ni ɲɔgɔnwa b'a sɔrɔ k'a fɔ donbolo kɛra u ye minnu fana bɛ segukaw fɛ yen n'o o ye guwa caman ye olu y'a yira fana k'a fɔ k'olu sigilen don ka ban ɲumankɛw ale ni Mali gouvernement ale kɔnɔ nka Bamakɔ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila n'a kɛlen don degun y'u ma olu dɔw kɔni y'a yira ka ban k'a fɔ ko kabini kunungo ko dɛmɛ kɔni sera olu ma ɲɔ bɛ o la malo bɛ o la sukaro bɛ a la makɔrɔni o b'a la ka taa se tulu ma ko o dira olu ma sunkalo ko hukumu kɔnɔna na hali bi sɔngɔw ko olu kɔni yɛlɛlen don kosɛbɛ bananbakaw ani yuwarukaw fɛ yen bananba nin kalo in na malo Gambiyaka ale kilo n'o o sangani bɔrɔ tun bɛ ka feere kilo 50 n'o tun bɛ ka feere 4,000 ni 300 la o taara yɛrɛ sɔrɔ 4,000 ani 900 na min ye ɲɔ ye ɲɔ o tun bɛ ka feere 7,000 ani 700 o taara yɛrɛ sɔrɔ 4,000 ani 200 la u y'a yira fana k'a fɔ ko sugu caman bɛ bi nin waati ninnu kɔnɔna na min ye da dumunifɛnw ye olu caman bɛ u kɔnɔna na nka sɔngɔw ko olu yɛlɛlen don yuwarukaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko ɲinan samiya kɔni ɲɛna kosɛbɛ min ye balo ye o sɛnɛna ka ɲɛ nka sugu kɔnɔnaw la u y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ ka kɛ ni sɔngɔkow ye ɲɔ ni malo ɲɔ kɔni ko malo o da ka di nka ɲɔ ale ni keninge yɛrɛ k'o de sɔrɔli kɔni ka gɛlɛ kosɛbɛ nka waati caman na k'a fɔ san tɛmɛnenw na o sɔngɔ tun bɛ jigin nka u y'a yira k'a fɔ ko nin waati in fana na da dumunifɛn tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ suguw kɔnɔna na nka min ye musaka ye o de sɔrɔ tɛ ka di maaw tɛ ka o de sɔrɔ ka se ka taa sanni kɛ minisiri min bɛ kɛnɛya
ani yiriwali kuntala janko kuna an ka jamana kɔnɔ ani maaw dɛmɛni n'o ye ministre de la santé ale ni ministre min ɲɛsinnen no bato ni diinɛ ma olu ye baara kɛ kunungo gouvernement ko ale ka laɲini min bɛ n'u b'a fɔ ma ko ka dɛmɛ ta sunkalo kɔnɔ na ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye san 2024 ko ɲinan ta in ko a bɛnnen don ni gɛlɛya waati ani funteniba ko la sa ko gouvernement kɔni ye a lajɛ k'a bolo fa ko a bɛna n'a tun ministre min bɛ bato ni diinɛ kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni ministre min ɲɛnen don kɛnɛya ko masa ko sunkalo ko o ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni se tɛ u ye n'u ka sɔrɔ tu u labɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na waleya in ko a baaraw daminɛna kunungo n'o o ye tarata ye kalo in tile 22 tile 12 n'o ye mars kalo tile 12 ye waleya in ko a bɛna tali kɛ mun na o ye de sa ka misiri 813 kɔnɔna na ka se ka yele ni o misiriw ma n'a bɛ fɔ ma ko kiti solaire k'u bɛna o di misiri 813 ma o dun ma église fɔ a la dɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na tuguni ko balo 180 n'o ye dumuni ye o maa kelen kelenw ta suntigɛ ko u bɛna o di Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye da dumuniw ye ka ɲɛsin maaw ma ni se tɛ maa minnu ye k'u bɛna ɲɔ malo tulu makɔrɔni ni a ɲɔgɔnnaw caman ko k'olu ta ka di olu fana ma sunkalo n'o bɛna kun fori a bɛ fɔ min ma ko kiti aramadan n'o ye ka sogo feere da duman na ani ka sogo di maaw ma ani misiw ko gouvernement ko a bɛna i bolo fan k'a to maa minnu fana bɛ yen ni se tɛ olu ye n'u kan ka to ka furakɛliw kɛ dɔgɔtɔrɔsow la ko olu bɛna kɛ fu la u ye yaasa cogo min na jamana ale bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu maaw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen o de kɔni ɲɛfɔra maaw ye kunun a lawaleyali minisiriso 2 bato ni diinɛ minisiri ale ni kɛnɛya minisiri ko k'a kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a la cogo min Amara u ye kiti déclaration n'o tun sera k'a dɔ di bolola baarakɛlaw fana ma o ka ɲi dɛ parce que n'a sera ka misiri kɔnɔnaw ta y'u sɔrɔ minnu fana bɛ bolola baara kɛ nin waati in na n'a a kɔni ko on ont besoin parce que caman bɛ yen bi sun fɛ o tun bɛ sufɛ baara kɛ ni yelen min na u fɛ yen mais sunkalo in na o ma nɔgɔn dɛ donc u k'a lajɛ n'u u tilara misiriw la baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen jɛgɛ feerelaw tailleur kuma tɛ sunkalo mana na fori waati mana se sa tailleur ka kuma bɛ caya layidu timɛli la u k'u hakili to la walima u ka courant di bɛɛ ma Amara bi ekɔliden dɔ y'an wele ka bɔ Canada a ko k'a tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ ko ale kelen tɛ ko a n'a ɲɔgɔnna caman ko ka foli ta ko ka ɲɛsin Mamala ma ko Ala ni Mamala sababu olu bɛ kalan na bi Canada k'olu ye diɲɛ fan bɛɛ yaala ka bɛɛ lajɛlen deli ka don mɔgɔ sugu bɛɛ kan mɔgɔw ma se ka u dɛmɛ jamana in kɔnɔ yan da tɛ dalaw ma min kɛ nka ko don min na u ka kibaruya sera bɔlɔlɔsiraw fɛ ko Mamala de donna u jigi kɔnɔ k'u bɛ dugawu kɛ ko a bɔra ko min na ko Ala k'a kɔ k'a ma hɛrɛ ye k'Ala k'a k'a ma baden ye ko a bɛ min ɲini Ala fɛ ko Ala k'o d'a ma Amara ekɔliden ninnu ni ɲɛji y'a fɔ an ye ka bɔ Canada 2 bɛ Arizona 1 bɛ Canada yɛrɛ u y'a jira k'a fɔ u t'a fɔ tɔgɔ ka fɔ nka olu wale ɲuman min kɛra olu ye n'o tun tɛ a dɔw yɛrɛ ko ale ka bourse tɔ tun tora tile 2 ye papier bɛɛ b'a bolo nka fanga da tɛ a ma min gosi nka Ala ni Mamala sababu ale sera k'a ka bourse wari dafalen sɔrɔ a kibaruya dilen bɔlɔlɔ sira fɛ 2 minnu fana bɛ Arizona o fana ko ka foli kɛ a ye ko u y'a mɛn k'a bilara k'a jar'u ye k'u b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn Amara an yɛrɛ b'a fɔ yan n ko ni bi tɛ fɔlɔ fantan ɲɛji kun bɔli ka gɛlɛ an ka jamana kɔnɔ dɛ Mamala ninnu y'a ta u faw nɔ la o Cheikh Umar Bathily Gayila Yatasaye ka taa se a caman baden fantan ɲɛji kun tɛ b'u ɲɛna yan dɛ an bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin minnu filɛ nin u fana k'u jija Mamala y'a k'u ye jigiya de kama u ka se ka kɛ siniɲɛsigi ye u ka se ka kɛ jamana in jɔyɔrɔba ye an b'a ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ yaasa min ye a ɲɔgɔnna caman a ka se k'o kɛ malidenw ye hɛrɛ ani baden kɔnɔna na
an b'a yɛrɛ foya ka waleɲuman dɔn a n'a nɔfɛmaw n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen ko Ala k'a kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma kibaruyaw an bɛ taa sisan maliyɛn minnu bɛ yen n'o olu bɛ kɔ kan ani farafinnadenw ko sini ni Ala sɔnn'a ma olu bɛna jɛrɛ bala an ka jamana kɔnɔ yan ko maa ma falenw n'o ye maa minnu ye n'u de kalanbaw kɛ diɲɛ fantan ani naani fɛ ko olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ko min ye maa ma falenw ye farafinna kɔnɔ hakili jagabɔ baara dɔ kan ka kɛ u bolo Mali kɔnɔ yan tile 2 don baara in ko bɛɛ lajɛlen bɛ ministre affaires étrangères bolo n'o ye Ablaye Diop ye ko min ye kunbɛn in ye kunbɛn in kan ka kɛ ɲɛbila ye ɲɛbila min b'a to n'u kan ka taga Togokaw fɛ jɛrɛ min na farafinnadenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye farafinna ka yɛlɛma kura in na farafinnadenw bɛ se ka mun sɔrɔ ka bila diɲɛ kɔnɔ diɲɛmaa ye farafinnadenw yɛrɛ bɛ se ka kɛ misali jumɛnw ye baara kɛcogo ɲumanw ni taabolo ɲumanw na ko o baara k'o de nun don Bamakɔ yan yan'u ka jɛrɛ belebeleba cɛ ɲɛbila baara in sini a bɛ kɛ Bamakɔ CICB ale kɔnɔna na sogobɔ ni o ye ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen wele diɲɛ sogobɔla bɛɛ lajɛlen wele ka na Yaya Kulubali o ye ale ka baara ye ko festival a tako fɔlɔ a bɛna kɛ Mali yɛrɛ de kɔnɔna na yan mai kalo tile 20 ka taa s'a tile 6 ma baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ place du cinquantenaire la Amara marionnette min bɛ diɲɛ fantan ani naani i b'a dɔn olu ka ɲɛmaa ye maa min ye Segu Yaya Kulubali Yaya ye livre bɔ ko fo o de ka lakali k'o kɛ sogobɔ ye diɲɛ bɛɛ ka na o lajɛ kɔsa in na a tun bɛ Tinisikaw fɛ yen Tinisikaw ye bonya k'a ye k'a ta k'a yira maaw camancɛ la maa minnu bɛ yen bi diɲɛ kɔnɔ ni olu ye min fɔ seko ni dɔnko ko la ka kɛɲɛ n'an ka kɔrɔlenw ye a kan ka ta u ka dabada ma n'o ye maa misalima ye o Yaya o de la ko a tɛ se k'i sigi ten ko fo a ka festival international de sogobɔ tako fɔlɔ Mali kɔnɔ an na taa a kɛnɛ kan ni sunkalo ale banna mai kalo tile 20 ka taa s'a tile 6 ma ɲɛbila baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛra o don ko musée national la masque ni marionnette ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u jɔyɔrɔ maaw denmisɛnninw ka ko la ko o bɛna tali kɛ o de la Amara place du cinquantenaire baara in kan ka kɛ Burkina sifinw Amara olu ye misali di forokɛnɛw o tigɛra ka d'u ma u ka se ka taa baara kɛ nin y'a kalo 7 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ forow kɔnɔna na min ye gouvernement ye a ye kɛnɛw tigɛ o ye ka tu tigɛ ka d'u ma mars kalo tile 7 u ka furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye a taara a ɲɛda ni mɔgɔ ninnu kan u bɛ mun baara kɛ u bɛ kow kɛ cogo di u bɛ waleya jumɛnw na Amara dɔw ta ye jaba ye dɔw ta ye tiga ye dɔw ta ye supɔmɛ dɔw ta ye keninge ye dɔw ta ye malo ye nin denmisɛnnin baden de talen don bi k'olu bɛna kɛ ɲɛbilaw ye denmisɛnnin wɛrɛw ɲɛ wa ko a kelen o kelen fana a bɛɛ lajɛlen ko ka forokɛnɛ d'a ma faso la u bɛ se ka baara kɛ cogo min dun ka fa ka sabati ne m'a fɛ yen na n ko anw ka maaw ko états généraux tun tɛ kɛ o état de cultivé de tun bɛ kɛ Ibrahim filɛ de k'o de kɛ nin Burkina nin yanni ka kuma caya dɛ taa waleya laban nin parce que bi bi na an ye dɔ kɛ kuma na o anw ka kow kumaw ka ca nka a ɲɛnabɔli ma nɔgɔn dɛ donc min ye Burkinakaw ye jamanakuntigi yɛrɛ a yɛrɛ taara denmisɛnninw la ye Amara b'a dɔn ko npogotigi dɔ b'a la n'a den bɛ ɲɔgɔn fɛ yan a bɛ foro kɔnɔ a bɛ ka baara kɛ an y'a jabila an ka bɔlɔlɔ sira kan n t'a dɔn n'i y'a lajɛ a bɛ yen Ibrahim yɛrɛ taar'u lajɛ a ko k'u ni dɛmɛ fɛn fɛn ka kan o bɛna kɛ u ye wɔlɔfɔw fɛ yen min ye jamana ye n'o ye Senegal jamana ye ale y'a yira k'a fɔ k'a kun ye nɔbilali min kɛ ko ka ɲɛsin Sonko ma ko ale y'o bɔ a ma koyi ko Sonko tɔgɔ bɛ se ka don liste électorale la wa n'Ala ma jan kɛ bi de fana a bɛ sɔn ka bɔ kaso la ani a tɔ kelen dɔ n'o ye Basiru a ka cɛbɔ n'o ye Basiru Jomana Fayi ye n'o kan ka kɛ a ka cɛbɔ ye k'u kan ka bɔ kaso la bi nka min ye laɲini min tun kɛra ka ta ka ɲɛsin Ousmane Sonko ma Ziguinchor o kiiritigɛla tun y'a fɔ k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye a bɛ se ka ye kalata sɛbɛnw kan Dakar o fana tun y'a tribunal fana tun y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye k'a bɛ se ka kɛ fɛnw kan nka jamana yɛrɛ o de kutu Amara ni jamana kuturu wulila i bɛ minɛ koyi ko jamana kuturu o de Sonko bila kaso la o kaso in olu de ko sa k'u bɛna yafa kɛ a ma a kelen tɛ u ye mɔgɔ caman de ta wulikajɔ minnu kɛra u ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka bɔ cogo min ko loi d'amnistie in k'a kan ka kɛ bi wa an bɛ nin bɛɛ la han campagne bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen koyi
u ka campagne présidentielle b'a tan ni fila fili la parce que élection in ni mars kalo in de do koyi dimanche nata kunɲɔgɔn mars kalo tile 24 o y'u ka kalata premier tour ni ala n'a kɛra sɔnna a ma min mana b'o la n'o da maaw tulo kan cadikaw fɛ yen olu ka ministre min bɛ ni o b'u ka musaka sɔrɔko kunna a y'a jira k'a fɔ ko ka kɛ ni gɛlɛya ni degun ye min bɛ Cadi jamanadenw kan ko ji ni courant kɛlen n'o f'u ye k'a daminɛ mars kalo tile fɔlɔ ka taa bila décembre kalo tile 31 na nka maa minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don a la se tɛ minnu ye ani minnu ka courant jeninta man ca kosɛbɛ a mara ko Cadi jamana ye nin kɛ ko yaasa ka se ka dɔ bɔ furugufurugu ani futinɛ min b'u ka jamana kɔnɔ nin waati in na wa fana ko min ye borne fontaine ye n'olu ye jibondo minnu bɛ sigi kare kun na ni gouvernement kalen don k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'olu jiw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fu ye k'a daminɛ ni mars kalo in tile fɔlɔ la ka taa se min ye décembre kalo nata o tile 31 ma Sudan sɔrɔdasiw ko olu ye wulikajɔ kɛ endurement kɔnɔna na ka se ka bolo da u ka radio so kan radio ni télévision so k'u ka bamanci jɛkulu kun kɛlen don k'o minɛ u la n'a bɛ fɔ o ma ko force de soutien rapide mɔgɔw FSR k'u sera ka radio so minɛ olu la amara kunun ko maa ninnu bɛ radio so in kɔnɔ i b'a sɔrɔ bɛnkan de bɛ ka sɔrɔ o fana ka ɲi o a ye cikaw olu ka premier ministre ale balila ka don u ka jamana kɔnɔ min ye Port-au-Prince u kɔni ye da bɛ tugu a ɲɛ ko a kana se ka don cogoya si la mankan min b'olu ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu ye zonbaw ye olu ni polisiw de karilen don ɲɔgɔn na ka dugu fan bɛɛ ɲaami ko komi a ma se ka don Ariel Henry ko a yɛrɛ ko a sɔnna a ye walan sɛmɛ maa minnu ka laɲini yɛrɛ o de fana ye k'a ka walan sɛmɛ a sen ka bɔ ko bɛɛ lajɛlen na jamana in yɛrɛ bɛ degunba de kɔnɔna na ka kɛ ni wulikajɔ minnu ye n'o kɛlen don bi kɛlɛ degunba ye u ka jamana kɔnɔna na u kɔni y'a jira k'a fɔ ko laɲiniw kɛlen don sa yaasa basigi ni lafiya bɛ na ni premier ministre ni a ma ɲɛ ko ale démissionnera États-Unis kaw fɛ yen Joe Biden Donald Trump a ko ni ala sɔnna a ma ni ale kɔni sera ka gagner jamanakuntigi kalata la k'u ka maa minnu bɛ yen n'o olu minɛna u ka jamana ale soba n'o y'u ka capitale ye minnu tun taara bin o kan a mara k'a b'u bɛɛ labila Donald Trump ko ni ale ye se sɔrɔ min ye kalata nata in na ko maa n'o minɛna ale ka wulikajɔ la san 2020 san k'a b'a bɛɛ bɔ kaso la Joe Biden ko a ma k'a to a ka tila a yɛrɛ ka kiiriw la fɔlɔ sabula nɔminɛli 4 bɛ ale yɛrɛ kɔ kiiri ko ta nasira la ko sabula san 2020 kalata a mara k'a tun b'a fɛ k'o jaabi bɛ yɛlɛma k'a yɛrɛ ka se k'o ma se ka se sɔrɔ k'a ka jɔrɔ n'o ye nka maa fila in ko nin waati in na ko a guwanen n'o ni ɲɔgɔn cɛ primaires la olu de bɛ ten ka fan bɛɛ lajɛlen na min ye Joe Biden ale ni Donald Trump olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma novembre kalo l'américain ka kalata la nin san in kɔnɔna na halisa États-Unis k'u ka Boeing dilanbaga min bɛ yen n'a ye san 30 ɲɔgɔn na k'a bɛ Boeing dilan n'o ye Barrett ko o su kɔni taara sɔrɔ ni samedi tɛmɛnen u ka dunanjigiso dɔ o parking kɔnɔna na kamalen ko a kɛra yɔrɔ min na o ye Caroline du Sud ye ko a su yelen serew y'a jira k'a fɔ ko avion dilanna in kɔni ko a fatura ko nka ko k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ a mara k'u ye su ta ka su lajɛ k'a fan bɛɛ filɛ u ma da ye a la nka siga tara kɛ mun na k'a kɛra a yɛrɛ sata ye a y'a yɛrɛ fa o sɛgɛsɛgɛliw fana o bi senna a kɛra ni minɛn jumɛnw ye o ko sera ka kɛ cogo di ko l'américain bɛ k'o sɛgɛsɛgɛ ko sabula maa min don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ américain fɛ yen u ka baaraw n'u ka ko ta nasiraw la amara an bɛ bita in jɔ yan ka foli kurakuraya mamala ye ka kɛ ni a ka waleya ɲuman ye sabula denmisɛnninw maa y'i ɲɛsin kalan ma amara o de ka ɲi an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn a n'a kanubaga n'a lafasabaa bɛɛ lajɛlen ko ala ka si jan ani kɛnɛya d'a ma waleya ɲumanw amara o sara ye ala ye dɛ kuma tɛ sunkalo in na denmisɛnninw ko k'a bɔra min na ko ala k'a n'a cɛ janya k'ala ka si jan ni kɛnɛya ala k'o d'a ma an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ ala ka o dugawu minɛ mamala ninnu ɔnzɔnpa kɔni gayila balabugu denmisɛnninw tɛ kasi walayi amara an ka ɲuman kɛ mori sila balabugu mɔgɔw taara hinɛ bɛ ka dɔgɔya o nka an ka dugawu kɛ a se bɛ minnu ye u ka hinɛ fantanw na yaasa diɲɛ ale bɛ se ka diya cogo min na sunkalo in ala k'a timɛ ko ɲuman cɛ i da jalen don bi dɛ
a yɛrɛ dun i dun bɛ tile kɔrɔ n ɲɛ b'i la bolibolila tile kɔrɔla la ye dɛ anw kɔni anw tɛ bɔ anw ye personnes âgées ye anw bɛ to wo kɔnɔ yan a k'an bɛn sini Bye.